Mungo ko cinnamon ball n'a son ameta pour les jabi tu vas n'amener minke moi je veux que tu sois non il veut faire mais m'a fait gars de sujet quand faut voilà. Pour un rappel pour un rappel Femido il manque pas na Mali est attaqué 37 milliards de Mali pour faire tafé il se fait qu'ils n'ont pas les mêmes approches nous donnons Mali qu'on nous donne l'Israël vrai parce que nous donnons ni médias ni mɔgɔwɛrɛw de minnu sera fanga la gosi bon dɔw ninnu olu donna ni déshabillation pure et réelle donc ka don ka taa di sɔrɔsi dɔw ma o sɔrɔsi ninnu kɛra hɔrɔn u ye information remonté ala y'a kɛ u ye jan min da ça a beaucoup réussi dɔw ma fɛn dɔ faamuya quoi n'ala ye fɛn bɛɛ d'i ma n'ala ma fɛrɛ k'i ka jamana ye a bil'i kunna ko ala ma foyi d'i ma an kelen kelen fɛn fɛn filɛ nin an bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ minɛ tubabuw bolo bi an bɛ yɔrɔ min na et n'est pas dit que tubabuw tɛ k'an contacter yɔrɔ la u bɛ k'an contacter u b'a proposition kɛ mais jamana in de b'an ni fɛn bɛɛ cɛ parce que a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ k'a fɔ k'olu ye min kɛ jamana in na ka jamana in feere tubabuw ma ka tubabuw ka intérêt défend bolo ko bɛɛ bɛ ten quoi hali n'u y'anw ye an bɛ ka transition soutenir u b'a fɔ non n'i ye ninnu ka transition soutenir wari de dir'u ma fɛn caman de dir'u ma non an b'a fɔ bɛɛ non fɛn tɔgɔ ye di bi bi in na olu tun bɛ transition soutenir wagati min na olu tun bɛ transition soutenir wagati min na fɛn min tun bɛ di fɔlɔ-fɔlɔ an b'a dɔn fɛn min tun bɛ di fɔlɔ-fɔlɔ an b'a dɔn an b'a dɔn wa dɔgɔnɔ t'a la dɛ an b'a dɔn a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka kuma fɔ mobili dila bolo ma an b'a bɛɛ dɔn mais bi k'u bolo kɔrɔ ta n'i y'o ɲininka u b'a fɔ ko anw bɛ nin tigɛrɛ fɔ min na nin sɔrɔsi ninnu kun ou bien Choguel n'a ka jamakulu kun k'anw salen de u k'u tigɛ fila kɔrɔ olu ma tɛ ka jamana in kanu ala kama fɔ wa an b'u ni hɔrɔnya cɛ an b'u ni danbe cɛ wa Burukina min kɛra Burukina hɔrɔnya dan de don lutu t'a la ni fɛn fɛn yɛrɛ n tɛ se ka nkalon tigɛ nin na quoi ka fɛn d'i ma ka taa f'i ka ɲɛmɔgɔya a tigi nana n'a ye ka wari bɔ télé la k'o ye mise en scène mais an bɛna an da don a tigi kuma kana sisan k'a walanwalan an tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ kuma la n'i ko i b'an ka baara ɲuman kɛ fu ye an b'i jaabi ni yɔrɔ min y'i jɛ taa kuma fɔ ye voilà. ayiwa Buru a ye fɛn bɛɛ tali kɛ Joliba TV sanfɛ u ka débat politique senfɛ an y'a ye k'a fɔ lasiw dɔ kɛra notamment Issa Kawudima a y'a yira k'a fɔ ko mise en scène fanga bonyana nin ko in na ayiwa ko fait réel tɛ yala i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o la ko ayiwa jamana minnu ye fanga dafili kɛ k'u ka bɔ nin ko in kɔnɔna na i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ. ne bɛ min ɲɛfɔ AES autorités ɲɛna plus précisément Mali fanga ɲɛna Kawudimi ye Mali fanga lagosi o diyara la a b'a da sago fɔ o diyara la a bɛ ka bɔ Mali la sisan ka taa dugu wɛrɛ la AES ko de nous demandons aux autorités de la transition burkinabé ou ka enquête dayɛlɛ ka mandat ci ka na Mali la ka na Kawudimi nɔfɛ et nous voulons que Mali ka Kawudimi livrer Burkina autorité judiciaire ma u ka taa ɲininka nin ye kuma ba de Musa an kana kulonkɛ nin na mɔgɔw ye acte de bravoure de kɛ mɔgɔw ye i y'a faamuya u ka faso kanu baara de kɛ i b'i ka jamana lagosi cogo min na ka na taa se dugu wɛrɛ ma parce que Mali y'a jɛ Kawudimi na an bɛ kulonkɛ kɛ an bɛ sɛbɛ kɛ ni sɛbɛ kuma na an bɛ sɛbɛ kuma buna hadamaden jamana kuntigi bɔra ni miliyari 5 ye sɔrɔsi dɔw de y'i ba la a mɔgɔw balolen bɛ ka na fɛn k'a da n'i tɛ fɛn min dɔn i da bɔ a la n'i ko k'o ye mise en scène on doit te poser la question kɔrɔ e bɛ wari in tigi dɔn o kɔrɔ daluya b'i bolo tu dois t'asseoir maintenant décrédibiliser une action de bravoure comme ça pour mɔgɔw k'i sigi lajɛ parce que Mali ta jari la il faut pas que an ka nin accepter Mali la yan quoi nous demandons à l'autorité burkinabé pour que général bɛ a ka mandat a ka dayɛlɛ est-ce que b'a kalama ka mandat bila ka na an b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u ka Kawudimi livrer Burkina autorité ma u k'a ɲininka a dala ka na daluya min b'a bolo k'a fɔ ko nin fɛn ye nolo ko nin mise en scène ni i ka hɔrɔnya t'i permet ka fɛn min kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ i b'i manku cɛ dɔ kɛra lagosi la koyi il est temps k'an k'an jɔ an jɔyɔrɔ kuma dɔw fɔli la dɔ kɛra lagosi la quoi i se k'i sigi arajo nin télé la ka nin kuma façon fɔ wari ko ba kelen ma miliyari 5 k'olu ye mise en scène kɛ e ka daluya bɛ min i ka daluya bɛ min a fɔra ko CEDEAO ye wari d'olu ma yan a kuma fɔra bɛɛ la ko CEDEAO nana ko ka wari di jɔn bɔra k'a contredire waati min na o bɛ M5 kɛlɛ la a fɔra ko CEDEAO ye wari ba de di hali sini tasara ma sɔrɔ wariko la ale est ce que olu bɔra ka taa o di fanga dɔ ma k'a fɔ k'u b'o dangadamaya i ma se ka hɔrɔnya minɛ ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ i b'a tigi to yen sinon M5 kɛlɛ la kuma caman fɔra ko wari dira mɔgɔ dɔw ma hali sini u ka daluya b'u bolo hali sini u ma wari ma taa yɔrɔ ma ye ko Lansana Conté Guinée président sortant a bɛ yen k'a ye nafolo mugu ta ka di mɔgɔ dɔw ma a kuma fɔra yan donc révolution minnu kɛra ni dɔw ye wari sɔrɔ a la u k'u dabɔ mɔgɔw ka kuma la an b'a ɲini Burkina autorité fɛ ani Burkinabéw fɛ o de y'a to moi je voulais que AES an peuple kun b'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka société civile kelen sigi quoi parce que au nom même de l'AES on doit porter plainte contre Kawudimi. Mais bon, est-ce que liberté d'expression t'es ça n'a rien à voir avec la liberté d'expression. Liberté d'expression est mun ye b'o dɔn o ye k'i hakilina di ko kan ni daluya b'i bolo mais i tɛ se ka fɔ hadamadenw ka action ma fɛn min ye fait réel ye
justice ye enquête dans le ko la et qui se to Mali la ko ni ko min kara ko no Nollywood ko ni film tourné de mais na da loi dige ça c'est le libertinage la liberté d'expression dans les boulots ça oublie à les règles à des conditions mais ce qui se gêne tout ka fo mo ka jamana ko tout ka baranywa kelema che dokera mangana kan fo la samusa anga sabali ta che anga sabali quoi anya nga jamana buruta kan jamana goshi jebe Mali le ko imbe dans les benye mais Mali mo la goshi lo sigil mais Mali tu yu ko kuma sa ko befo mais boka se wal jamana mi mani anga nga fu silinda na yan si kan naje billahi o le do ka ko be fo ne bo tu ka dugora nyami parce que boka Mali nyami tellement fouye o bu to Mali ko ne ka dugora nyami akolo be bi amde ka no ko ta la koy mun tanya na genetique la o yo so o yo muso so o yo mobile so o yo wali so ay tout ka bien naje au bout de 3 ans o yo so de lijo e ka tanya makro ko dina 20 colis mbarodo comment sur Yann mara yakma non anga tala de anga au clé ka wula ka au clé l'office central de l'enrichissement contre l'enrichissement illicite aka wula aka be ambe ka continue donner nous ou ka be ngam bolu ka wor borocho anga wula ta enquête mais ou bien un fond de kama fonctionnaire ou kama fonctionnaire droité ça je suis pas d'accord ah bon non fonctionnaire droité au clé be se ka wuli de ko ay ta de bien borocho toi tu penses que ici radio la ka to kuma pas pour le bi permet ka so ba den jota donc mon do balo de jamana do walina fengera fenya na ofema nyon ne bo liberté d'expression na ibiga hakina ne din na nyora mais c'est qui c'est pour mise en scène do mo mise en scène ko dallo de bebulu donc ko mo mi ma ni barake o lo ba tigi do au ko et l'autorité burkinabé a menti et que l'auteur de cet acte là lui il connaît a ba tigi do parce que ni la mise en scène do si veut dire au ko les faits réels est là o ko a kan ko me bo donc Mali kana ici kan na mani vraiment ni kuma bi fleni il veut que ça doit faire l'objet d'interpellation ou quand ni nga mise en scène ni do trop c'est trop ko do caractère ko kana kete ça ni ko ma ke si ba kala mama ni be fe begi non parce que anti kan to de ngono ka do wula je mana kan foni kuma kala kan fola ko jaba tew ko iko folo la ko e mu ni re kala ça e ko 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 asi ki réfléchir Mali ko no mo kelum ko ba jani malien be ko ka wuti il révolution ke il y a Borosso, il y a 4 vice-présidents. Tu avais tous les moyens qu'à demander une défense interne. Et il y a quelqu'un qui est bi, il y a comment mon phobie, ni comment le coach tient d'eau, il y a ton CNT qui a tient, comment il y a ministre d'Abi, il y a premier ministre d'Abi, il y a Fantan quelqu'un, il défère là. Il y a le fait de Cameroun là-bas, c'est un droit. On lui permet, il y a une institution. Il défère au final là. Il s'il est bien, il y a Alassane Sangrota, il y a Francis Sangrota. Il tourne la quoi si Miguel recruté pour voir si il y a Moussa Maradjabi. Toi tu penses que nous avons Bobika ou Akina de Rolo Saralen de doigt. Parce qu'elle m'a dit que Barca Jamana est fou. Elle fait un affaire de Sorala, elle est bloquée et fait le recrutement de doigt, elle est bloquée avec tu vois comme mercato de saison d'Alena. Donc double club de la club de la. Non, c'est pas ça. On t'a dit que ni Akina Mambila qui peut défendre, il faut. Ni Akina Mambila qui peut bien critiquer, il faut. Mais mon action de bravoure, action d'éclat, Katafo Mako, et qu'on est mise en scène de droit Marédo. Il a gauche de dos. Parce que n'y a qu'à dos de barragement que Burkina, dos de Djera, Wardoko, qu'à Djeu, ni beaucoup de effectivement comme Moro de Balakassa, ni Manamana Kayamba, ni Jamana fait à fou sur le Nindana. Franchement, Amba ni Jamana fait. Et nous voulons que Nara soit un regard. Moro de Burkina, n'am se ka djengo fait à plein de conjoints qui est contrôle là. Vraiment nous le souhaitons. À Qatar, t'as une défense, à Qatar défini, à remise en scène d'eau, qu'au à Tokara film tourner ni chatir boy. Il y a pas de problème. N'a galomba à Kumala Romna. À Qatar défend, c'est tout. Voilà. Mais vous, est-ce qu'il y a ces plantico? Mais à ma somme, on peut pas bien. Toi, tu penses que nous avons 5 milliards et tu as carrément ou nous avons nous éliminer avec jour comme ça. Nous avons soit si nous avons milliards ni quoi qu'à ou qu'à femme ou là. Nous éliminer au clos là. Comme on doit couper le barrage une mise en scène à bout de tout. À bout de tout. Donc, on a un cigare pour le tuer à Amazola. À terminer au cas. 5 milliards comme ça, on va le faire. Ni sur la soupe, 5 milliards et contre Marfati. On va le nous à la Burkina. On va le nous à la Malila. Mɔgɔ joli ni kun se ka to a la an ma sigi ni fɛn min donc milliard in yɛrɛ tɛ u banna ko dɔ de ma ko ka marifa ta ka fanga yɛlɛma ni ko i bɛ fanga yɛlɛma k'a sɔrɔ fanga min fɛlen don jamanadenw bɛ fanga min kɔ jamanadenw ka hakilina ye fanga min o kɔrɔ k'i y'a dabɔ jamanadenw fagali de kama donc au de ce fait e bɛ ka kuma min fɔ ça n'a rien à voir avec la liberté d'expression i ko nin kuma b'o kun bɔ a b'a kun bɔ parce que ko dɔ de kɛra u y'a bɔ télé la c'est une information officielle de l'État burkinabé ni malien dɔ sɔrɔla k'a fɔ ko non ko ye mise en scène wallahi i t'a sɔrɔ a tigi bɛ dɔ wari ko in donc an b'a fɔ a ye an b'a ɲini ne kɔni an b'an se bɛɛ kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka plainte la don a kama vraiment don dɔ sera ou bɛ burukina autorité yɛrɛ ka mandat daminɛ kɛ ka na n'a ye an ka taa n'a ye a ka t'i yɛrɛ ɲɛfɔ ne b'a dɔn effectivement an bɛ fɛ k'a ko tiɲɛ dɔn c'est tout
Ok, Boubou, qu'est-ce que vous voulez mettre en sujet flanala au Conseil islamique, il n'y a pas fallu qu'on ait quelqu'un qui m'a fait un bon ou un barreau tabou parce que congrès, oui, texte fana bala. Anya yi ka fa ta ko folo abora do okoro. Ta ko flana fana abora do okoro menga anya mi me ko bele masika ke kula ko di kama ku ya ba do okoro. Ko chebo tankile o de bi. Comme ça va. Depuis là au conseil d'animal de la Kéo. Chebo do yidme. Chebo tan ni ko ni tam wani fon. Ko do de ko ko pa. Oui oui. Ni mod le ka au conseil là. Au conseil est dîner tondi. Anya bala bi do ga bon texte ya ka kuma femme. Mais domina. Olu kuma nyamo wala ma kuma fora fora. Boubé de a créé Alpha de a créé a d'abord ne kama oui bien que parce qu'il bora là sonné kuma la dom ne ma fa ko politique tonté il ko atlamé tondi o be barka na atlamé de toy wani au conseil de la association kelima en ba soutenir mais ka fa ko candidat ka chaya a be ko radi ne be minni bu est-ce que fangini te mais min fina musa tan ko nu fanyo quoi oui jumendi ma fumea ami min fo anfa aidara nyana shirif ke nyana wallahi aidara be au conseil nyamo ngani islamé ka fara nyongani kam nga bu fuli be candidat tobe krengen la candidat be la min do o suffit bilali ka fuli kay ay misri mambam jol la me ato la sinu bafu mais aidara ka barala candidat ne ma de gajara nyala ne ma de ka aidara nyala nyengo ne aidara e temeto ngamtuluma me ka aidara e kanjo ka la jene ta don me maka soro Musa ala yan son cɛba dɔ de la n'o ye Aidara ye Musa n'i bɛ fɛ ka dɔnnibaga dɔn n'i bɛ fɛ ka ala ka tiɲɛtigi dɔn i bɛ taa kabini a bɔyɔrɔ la i bɛ taa lajɛ Aidara tɛ Facebook karamɔgɔ ye dɛ Aidara tɛ TikTok karamɔgɔ ye ala ye Aidara sankɔrɔta n'a ka se sanuma ye Aidara ye ala ka se sankɔrɔtalen de Aidara tɛ Facebook ka bonya tɛ TikTok ka bonya tɛ Aidara ye ala ka mɔgɔ sankɔrɔtalen de min n'a y'a cɛ siri silamɛya la kabini kari kɔnɔnaw la kabini bɔlɔn kɔnɔnaw la Aidara ye est-ce que b'a kalama wajuli kɛ balontan tɛrɛw kan k'a kɛ bɔlɔn kɔnɔnaw la k'i t'o la bi Aidara ka wajuli kɛyɔrɔ tɛ kunsari kɔnɔ bi Mali kɔnɔ i t'i miiri i ka kitabu kɔnɔna ta k'a lajɛ i ka dɛ n'ala bɛ mɔgɔ bonya a b'i bonya dɔɔni dɔɔni Aidara ma dɔn Facebook kama dɛ minnu dɔnna Facebook kama o bɛ yen Aidara tɛ balo YouTube la Aidara tɛ balo i y'a faamu bala TikTok wari la Aidara bɛ balo a yɛrɛ ka silamɛya ani u bɛ maaw bɛ min fara ɲɔgɔn kan ka cɛkɔrɔba in bonya n'a ye an ka sabali n'ala y'i sɔn mɔgɔba la a jabɔ yanni ala k'a minɛ i la Aidara bɛ bɔ yan ka taa jamana kɔfɛ a filɛ ka jama min na bɔ a b'o ɲɔgɔnna labɔ Aidara ka au conseil islamique ɲinini ne t'a bila minɛn foyi kɔnɔ ni silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka jiri minɛn cɛ ne b'a bila o minɛn kɔnɔ cogo di ma kuma n b'a bila o minɛn kɔnɔ mun na bari sabula i b'a bi i kunna Aidara kabira nana au conseil kunna bi an bɛ se k'a fɔ an ma deli ka au conseil da ye politique kɛlɛ la san 2013 bɛɛ au conseil a fɔra yan ko silamɛw ka candidat kun ye IBK ye ka taa campagne kɛ misiriw kɔnɔ fo silamɛw yɛrɛ ye tɔn dɔ créé ko sabati 2012 ka kɛ yɛrɛ ka IBK yɛrɛ tɔgɔ dɔn ko silamɛw ka candidat ka candidat 27 de kun bɛ k'a tɔ bɛ kɛ kafiri ye candidat kelen kun tɛ yen min kun tɛ silamɛ ye à ma connaissance mais an y'a ye diinɛ au conseil mun qui doit être une fêtière apolitique au conseil an ye mɔgɔw ye ka campagne kɛ misiriw kɔnɔ a kɛra 2013 o don ko dɔnnibaw tun bɛ Mali la yan donc ko hey a y'a dabila nin ko bɛ se ka wuli kɔlɔlɔ ma bi mɔgɔw b'a kuma silamɛya ka lagosi caman kan n'i ye diinɛ tɔn kɛ politique ɲinitɔn ye lagosi bɛna a kɔnɔ mɔgɔ si ma kuma o an bɔr'o la ka tila ka na ye tugun san 2020 juma bɔra misiri kɔnɔ ka na juma seli kare kɔnɔna la donc bi au conseil a kɛra a fɔra ko politique tɔn don sinon kunu a tun bɛ fɔ ko silamɛ tɔn don wa an bɛ min ɲini maa minnu k'u bɛ kɛlɛ kɛ Aidara tɔgɔ la walahi i tɛ se ka kɛlɛ kɛ Aidara tɔgɔ la hali an santiri mɔgɔ sɛ k'u bɛ Aidara sankɔrɔta ala de ye Aidara sankɔrɔta i bɛ Aidara n'i b'a dɛmɛ i b'a dɛmɛ n'i Aidara dɛmɛ i ye silamɛya de dɛmɛ n'i ye Aidara de dɛmɛ i ye ala ka diinɛ dɛmɛ i ye ala ka diinɛ n'o ye silamɛya i y'a dɛmɛ Aidara ka kɛlɛ kɛlɛ a ka bon mɔgɔ kelen ma parce que ala de ye Aidara ka kɛlɛ kɛ kabini bi tɛ Musa ne bɛ Aidara dɔn n y'a ka tariku ɲini ka taa fo Aidara ka dugu la ka taa Aidara ka tariku ɲini o kuma i bɛ ka campagne de kɛ n'a y'a sɔrɔ n bɛ ka campagne kɛ min kale alikuranɛ bonya la ne tɛ ka campagne kɛ n tɛ Aidara dɔn mais n b'a dɔn cɛba min don a muɲu n'a sabalilen don mɔgɔw bɛ ka Aidara ka étage lajɛ bi Musa ne bɔra Aidara ka dugu la ka taa sɔrɔ mɔgɔw sɔrɔla k'a siran ne ko Aidara tun bɛ si kaburudon de la a fa kaburu kɛrɛfɛ ka si kaburudon na Aidara tun bɛ si kaburudon na donc seulement ti fɛn ye nin cɛba in ɲɛna quoi bi ne bɛ min fɔ consensus autour de Aidara ne ka hakilinaw ye n'o ma kɛ au conseil ne ma deli k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ élection b'a la dɛ mais ma deli ni élection dilan k'a président sigi la élection kɛra Diko ka mandat filanan ma mɛn Diko ka mandat filanan élection kɛr'o la tiɲɛ la n t'o yɔrɔ kalama mais n b'a ɲini Aidara fɛ n'a sera élection ko yɔrɔ ma a k'i sen bɔ
qui c'est bon na si il doit avoir un consensus ça veut pas que la mako kata ko Aïdara ta élection là où il doit ma Aïdara la Aïdara mo bay oui o ma ngake non il ne fait là ne kuma ninga akinandi hey islamia ko to ngon taladi mo était fin sur koko abli kuna au fin nous ala ka dîner de la beje ka sangrota ami mini jamana fait ou ka benke consensus que autour de la candidature de Aïdara mais dans hakinani dit n'était voté n'était tona mais n'est la même foni mais la hakinani voilà mais vous il y a Soufi Bilal tan olu bora ka kon aywa congrès nya be kalo fla na wala u yere plus dossier comme de Soufi Bilal ka cheboya ko o lawalia Soufi Bilal ka chebo be ne o mi nga hakinani na parce que do akute ko ko yu kambo Soufi Bilal no fe wasa ba se ka ke cheboy ko ka sabuke Aïdara ka mandat konnana ko al-islamia dîner la boshira fembe talike quand tout ma dogama tere ko olu ka dogama ka ɲɛsin la ko kuranɛ fana ko o fana dɔgɔyara o fɛnw kɔnɔna na donc wulikajɔw ma sabati kosɛbɛ kosɛbɛ o kow kɔnɔna na k'o de kama Soufi Bilal b'a kama i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ Musa ka nin hakilina diyara n ye quoi au conseil ka lagosi fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye depuis au conseil i bɛ ka soutenir au conseil ye lagosi sɔrɔ au conseil tɛ dɔwɛrɛ ye koyi c'est une interface entre l'autorité et la communauté musulmane au conseil m'a d'abord k'a fɔ ko au conseil ka taa candidat dɔ ta k'o soutenir depuis 2013 au conseil ye i bolo bɔ politique tɔn nɔfɛ depuis o don lagosi nana diinɛ kɔnɔ depuis Mali ka al-islamia depuis Wadu taara kɛ siraba kan ka taa Safurula ka taa i ka taa i y'a faamuya Juma seli boulevard kan uniquement pour se mobiliser ka taa o kumana président dɔ labɔ yen depuis o don maa bɛ se k'a fɔ est-ce que b'a kalama o ka bon ni fɛn bɛɛ mɔgɔ de b'i ka diinɛ se dɔgɔyama ma o mɔgɔ de b'i ka diinɛ se bonya ma i bɛ ka kuma min fɔ nin ka taa fɔ ko kamiti ko ni fɛn ko ne bɛ kuma caman f'i ɲɛna don min na 2013 candidat bɛ présenté ko silamɛw candidat filɛ nin mɔgɔ kumara don min na weleli bɛ kɛ ni silamɛw tɔgɔ ka taa seli boulevard kan ka magasin dɔ dun ka taa terrain sanfɛ ka taa ko fo ka président bɔ yen ne bolo n'a kun bɛ IBK bɔ an kan ka IBK bɔ yen k'a fɔ bɔn silamɛw ka laɲini filɛ nin o de tun ye kuma ye o silamɛw ka laɲini filɛ nin a fɔra ko IBK ye silamɛw ka candidat ye bɛnkan min kuma ni silamɛw cɛ dɔ ka bɔ k'a fɔ est-ce que a fɔra ko sunkalo fɛ baro bɛ datugu est-ce que a fɔra ko gulɔmi ye haramiya est-ce que a fɔra ko silamɛya bɛ kɛ sariya ye wa silamɛya ka nin jɔyɔrɔ min b'a la dɔ k'o fɔ an ye an ye IBK bɔ yen fɛnɛ diinɛ tɔgɔ la goudron sanfɛ silamɛw de mobilisera k'a bɔ yen n'a y'a sɔrɔ silamɛw ye fɛn kelen min fɔ en contrepartie bɔ n bɛ fanga bɔ yen vraiment diinɛ bɛ se ka nin bonya in sɔrɔ a kɛra min donc kana silamɛya ka dɔgɔma ko kuma fɔ ko o kɛra Aïdara ka waati kɔnɔ au conseil statut a ye taa k'a lajɛ est-ce que au conseil statut kɔnɔna la conseil bɛ se ka mɔgɔ dɔ suspend wa est-ce que au conseil bɛ se ka mɔgɔ dɔ bali ni bolo réforme de b'a kɛ au conseil kɔnɔna la ka fanga dɔ di au conseil ma a ye conseil kɔnɔ kuma in walawala mɔgɔw ye mɔgɔ k'a faamu parce que kuma caman b'a la k'a fɔ ni bolo min kumara min taara ka kuma nin ka taa kuma i y'a faamuya b'a la ka t'i sen na alikuranɛ kan enquête dayɛlɛnna silamɛw bɔra a ko bɛ justice ka bolo kan ni mɔgɔ min y'a dɔn ko dalila wɛrɛ b'i bolo cɛ ɲinini na u ka a yɔrɔ fɔ an ye o ye kelen ye e bɛ ka comité minnu ta k'a fɔ bi k'a na ni kamituya ko kuma nin fɛnw ye n ti n da don o la mun na ni diinɛ dɔnniya t'i la i b'i da bɔ diinɛ kuma la a dɔnniya tɛ ne la parce que i bɛ kuma fɔ bi u b'a bɔ a minɛ kɔnɔ bɛɛ sigilen don k'i kɔnɔ i bɛ kuma fɔ dɔ k'i ye dɔ kɔrɔmatigi n ti n da don o la mais ni bolo réforme ma kɛ au conseil statut la a bɛna an b'a ɲini bi de fanga ka di au conseil ma a bɛ se ka o de don gouverneur ka misiri datugu au conseil ka misiri datugu o de gouverneur o de procureur ka mɔgɔ wele k'a fɔ ko ka taa wajuli suspend ka wajuli interdit ka wajuli kɛ cogo fɔ dɔ la u ka au conseil yɛrɛ bureau de ka commission de discipline dɔ bila au conseil yɛrɛ bɛ se ka wajulikɛlaw suspend a bɛ se ka mɔgɔ bali wajuli kɛli la u k'o fanga di au conseil ma mais c'est normal est-ce que o fanga bɛ conseil bolo la fanga jumɛn bɛ au conseil bolo bɛ k'a bɛ mɔgɔ bali k'i kana wajuli kɛ n'a b'a yɔrɔ min na a fɔ n ye parce que ne t'a dɔn a la i bɛ ka kuma min fɔ silamɛya ka lagosi ti Aïdara ka waati ye silamɛya ka lagosi ju bɔra bonya dɔ de bɛ yen o de bɛ fara silamɛw kun wa ne fɛ o baara b'a la ka kɛ Aïdara ka mandat kɔnɔna la Aïdara ye fɛn dɔ don a kɔnɔna la aw da tɛ ka se o ma k'a fɔ ko ka statut de religieux ko k'o baara kɛ ko ka jɔyɔrɔ di diinɛ ɲɛmɔgɔw ma k'u jɔ ka statut d'u ma Aïdara de nana n'a ye alimami ka bonya ka d'a ma k'a fɔ ko alimami bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔw ta ka sɔrɔ est-ce que i b'a kalama hali maire tɛ se ka alimami sɔrɔ la gouverneur tɛ se ka alimami sɔrɔ mais Aïdara ka mandat kɔnɔna la n ko o statut b'a la ka dilan je pense que a bɛ CNT yɛrɛ ka bolo kan u kan k'olu voter ka taa mais o ɲɔgɔn koba bɛ yan bi bi in na an ka dɔnnibagaw tɛ k'a lajɛ au moins hali il doit avoir chose la émolument dɔ kan ka di alimamiw ma ou bien diinɛ ɲɛmɔgɔw ma n t'a fɔ cogo ɲuman dɔn au moins makɔrɔ kan ka k'u ka mobiliw la ka k'u ka motow la alimami bɛ kɛ i b'a fɔ i b'a lakale ko nin de jɔlen tɛ mɔgɔw ɲɛma i b'a fɔ ko nin de tɛ su seli i b'a fɔ ko nin de tɛ furu seli i b'a fɔ ko nin de tɛ juma seli mɔgɔw ye bonya n'o jinɛ ko kan alisilamɛya diinɛ Aïdara ma dɔnni bi bi in na n'i ye mawuludu ta kira yɛrɛ ka bangeli ta k'a lajɛ bi mɔgɔ yɛrɛ n'an ye san 20 sɔrɔ nin kɔfɛ mɔgɔw b'a miiri ko Aïdara de nana ni mawuludu ye génération min bɛ kɔfɛ ka na ni mɔgɔ minnu tɛ silamɛya tariku dɔn olu bɛɛ ye belebele kow de olu bɛɛ ye kobaw de
n'ale ye nin bonya façon d'i ma mɔgɔ min ka waati la Musa o minɛ i ka waati bɔ n'o ye ni ɲɔgɔn na gosi nafa foyi t'a la ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ nafa foyi t'a la ne tɛ au conseil ko la an bɛ fɛn fɛn ɲini o ye bɛɛ ye au conseil tɛna mɔgɔ dɔ silamɛya la au conseil tɛ se ka mɔgɔ bɔ silamɛya la mɔgɔw ka kɛra silamɛya de ka sɔrɔ au conseil tɛ mɔgɔ caman bɛ diinɛ la bi o ma silamɛya sɔrɔ au conseil nɔfɛ o y'a sɔrɔ conseil tun tɛ donc moi je pense que ni consensus do ne bolo mɛ n'a sera élection yɔrɔ ma ne b'a ɲini Haidara fɛ a tɛ ne dɔn ne t'a dɔn mɛ n'a bɛ ne ka ladilikan mɛn a ka a retirer ka bɔ nin na. Mais an y'a mɛn k'a fɔ ko de fait que bɛnbaliya ma sɔrɔ a la o de ye ko mankan de wulila o ma fɛ sanfɛ dɛ voilà ko mankan ko gouvernement ma sɔn ka fɛn financer ko parce que ko ka a sabu kɛ mankan bɛnbaliya. Ne fɛnɛ bolo e fɛnɛ man ne bɛ fɛ ka kuma faamuya i bɛ ka bɛnbaliya kuma min fɔ a reporter de ko ka taa bɛn kɛ o bɛn baara min b'a kɛ n fɛnɛ bɛ ka hakilina de don donc i ko bɛnbaliya tɛ juguman tɛ koyi bɛɛ de ka hakɛ dɔ ka bɔ a nɔfɛ fɛn fɛn bɔra a nɔfɛ i ko ka kan da joli kan da 11 de m'a fɔ ma n y'a mɛn e de da quoi ko 11 ni 11 don donc kuma ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ n'a ka daliluya don a bɛɛ n'a ka projet de peut-être a bɛɛ n'a ka miirina mais n'u ye miirina bɛɛ fara ɲɔgɔn kan silamɛya ka hɛrɛ b'o de la mais ne bɛ fɛn fɛn ɲini u fɛ dɔrɔn u bɛɛ ka jɛ ni sen fanga dɔ ka di au conseil ma au conseil ka se ka c'est pas les gouverneurs là qui doivent fermer les mosquées ou bien maires ka arrêter dɔ ta ka fɛn dɔ kɛ u ka fanga bɛɛ di au conseil ma ka se k'i jɔ ka silamɛya défend cogo la même s'il y a des poursuites il y a des sanctions au conseil yɛrɛ ka sanction taara silamɛw sɛgɛrɛ a bɛ silamɛw bɔ pôle économique la taga et cybercriminalité ni fɛnw ma au conseil ka tila ka charte presse fɛnɛ ka presse fɛnɛ ka se ka wajulu bila cadre dɔ kɔnɔ au conseil o fanga bɛɛ ka di au conseil ma mais c'est normal au conseil kɔni kelen don ten mais fanga foyi t'a bolo ça c'est pas bon bi an bɛ diinɛ jamana min kɔnɔ bi bi in na bɛɛ bɛ réseau ni Facebook sanfɛ bi bi in na ça c'est pas bon Facebook filɛ nin silamɛ misiri kɔnɔna tɛ o misiri kɔnɔna tɛ il faut u ka alimamiw u ka ɲini dɔnnibagaw fɛ u ka sigi misiri kɔnɔna la au moins an ka kɔnɔ tɛ misiri la minnu fɛnɛ kelen bɛ ka misiri kɔnɔnaw to yen ka taa misiriw kuma fɔ fan wɛrɛ fɛ ka ŋari ka daw ye et puis bɛɛ ka misiri fɛnɛ créer cogo dɔ la an bɛ nin farafara de diinɛ kɔnɔ nin bɛɛ ye bonya ni sariya ka di au conseil ma au conseil ka se ka nin bɛɛ légiférer u ka bɛɛ fara au conseil ka prérogative kan vraiment o ye ne ka laɲini ye ne tɛ en tant que musulman mais n tɛ diinɛ fɛnw dɔn kosɛbɛ voilà. Bon kuma kuncɛ kuma la ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ Musa aw yɛrɛ ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye bonya foyi tɛ yen min ma da diinɛ kan Mali kɔnɔ fo ni silamɛw minnu de da ko nin kan mais an b'a ɲini silamɛw yɛrɛ fɛ u ka silamɛw ka laɲini don da la ni sen walahi silamɛw bɛ se ka fɛn caman de kɛ o conseil filɛ nin hali an bɛ se ka ijitaga yɛrɛ organiser an sen na et puis ijitaga yɛrɛ prix au conseil kan ka intervenir là désormais à 5 millions à 6 millions ninnu il est temps que au conseil k'i sen don nin fɛn ninnu na quoi franchement ka essayer ka démarche bolo da o préalable nin tɛ ministère ka ko ye quoi au conseil de kan ka nin bɛɛ labɛn k'a bɔ ministère de ka bolo k'a bila au conseil ka bolo kan ka o baara ninnu fɛnw kɛ quoi u ka tila ka bɔ yen fɛnɛ tuguni fɛn min ye selisaka ko ni fɛn ninnu au moins au conseil ka fond dɔ mobiliser en amont depuis 6 mois ka se ka sagaw ɲini burusi kɔnɔna ni yɔrɔw la alisilamɛw bɛ se ka sagaw ni fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogo jumɛn au conseil bɛ se ka nin bɛɛ kɛ vraiment ministère k'i sen bɔ baara dɔ la ka to au conseil bolo ne fɛ o ɲɔgɔn tɛ quoi franchement k'a ye fo k'i waleɲuman dɔn Dante.